Bi araba ye Desanburu kalo tile 24 san 2025 an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tarata Desanburu kalo tile 23 san 2025 Somede l'AES ale baaraw dayɛlɛla an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka caman fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta fo ka taa se Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ ma capitaine Ibrahim Traoré ale ni Niger jamana ɲɛmɔgɔ général Abdrahamane Tchani u bɔla ka baara caman kolobakari kunu tarata min bɛ tali kɛ AES ale teleso la u bɔla ka ale baaraw kolobakari AES teleso ale ɲɛma Salifu Sanogo ale bɔla ka u ka émission kun fɔlɔ ko o kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ o tɛmɛnen u tilala ka u kunda fɛn min ye AES ale banki ka ka taa o baaraw fɛnɛ kolobakari o tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu ye u bɔla ka u kunda CCB ka taa hakilina falenw kɛ ka discours yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni o tɛmɛnen kɔ u tilala tuguni ka u kunda kolobaka an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka ni jamana ɲɛmɔgɔ fila ninnu ko olu bisimila koloba palais kɔnɔna na ka u yɛrɛ kɔni décorer min bɛ tali kɛ Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ la capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se Niger ale jamana ɲɛmɔgɔ ma général Abdrahamane Tchani a yirala k'a fɔ fɛn min ye Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni sugantila k'a kɛ AES ale yɛrɛ kɔni ɲɛma ye. Ka sangani an ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna ye état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka vecteur aérien o bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan Ɲoro ale marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Buguni ale ni Bamakɔ o furancɛ la a yirala k'a fɔ tɛnɛndon Desanburu kalo tile 22 san 2025 fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka vecteur aérien o bɔla ka dandeke kɛ binganni wale tigilamaw ka base dɔ la min ni ale bɛ Ɲorokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲoro ale yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Gajaba Jala a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka dandeke kɛ binganni wale tigilamaw ka base dɔ la yen nɔ fo ka taa se Ɲoro ji Sahel ale tile biyanfan ma ani u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Guruyɛl Jiji a yirala k'a fɔ lakana tigilamaw ka vecteur aérien o bɔla ka dandeke kɛ binganni wale tigilamaw ka base dɔ la ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na état-major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga n'u ka wuli ka jɔ ye. Kunu tarata Desanburu kalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na ONEF ma olu ka session ordinaire du conseil d'administration ni o y'u ka sigi ka fɔ 19 a yirala k'a fɔ o baaraw waleyala walasa ka faamuyali caman sɔrɔ fɛn min ye ONEF ale ɲɛmaa ye Abubakar Jalo an ka jɛ an ka ale lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon wulada la lajɛ tɛ dɔwɛrɛ ye komi a b'a kalama san banna an y'a an ka administrateurs fara ɲɔgɔn kan pour que ka an ye baara minnu kɛ san 2025 kɔnɔ k'o jaabiw yira u la en même temps baara minnu kan ka boloda san nata kɔnɔ 2026 k'o fana baaraw yira u la pour que u bɛ se ka yamaruya d'an ma an bɛ se k'o baara ninnu kɛ cogo min na donc o de ye bi lajɛ kunba ye quoi. Oui, san 2026 kɔnɔna na an kɛlen bɛ ka ɲinini dɔw boloda o ɲinini ninnu comme n y'a f'i ye cogo min na toujours an ka baara b'o de kan ɲinini jateminɛ pour que baarako bɛ se ka ɲɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na donc o dɔ ye an bɛ gafe dɔ bɔ min bɛ an permettre ka baara yɛrɛ situation fɔ jamana kɔnɔ donc a b'an permettre ka jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ baara la mɔgɔ minnu tɛ baara la kun jumɛn b'a to u tɛ baara la u bɛ baara la n'u bɛ baara la u bɛ baara la domaine minnu kɔnɔ k'olu bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'o yira jamana ɲɛmɔgɔw la pour que olu fana bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye ka baarako nɔgɔya jamana kɔnɔ. Bon an kɔni ka jateminɛ la pour que an ka se ka baara ninnu bɛɛ kɛ an ka musakaw bɛ t'u jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 500 la parce que o kɔnɔna na fana i b'a fɔ ONEF ka direction fana jɔli b'o o la quoi voilà parce que an k'an ka direction kura jɔ donc o baaraw bɛ sen na fana. An bɛ taa banabakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ a bɛ kalo 1 ɲɔgɔn kɔ bɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji ale ni courant o yɛrɛ kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ banaba ale marabolo kɔnɔna na o tilala tun k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni orange ma u ka réseau ye ko o fɛnɛ tɛ ka sɔn u ka marabolo kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min ye banaba marabolo maaw ye u kɔni b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila autorité ma walasa fɛɛrɛ teliman o bɛ se ka sɔrɔ nin na cogoya min na.
Kasangani no wele okum konna shini alamusa Desember kalo kile mugan ani duru san ba fila ani mugan duru kɔnɔna o bɛ bɛn kerecɛnw olu ka seli ma o okum de kɔnɔna la an bɛ taa yurusukaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye yurusu ale atelier ye finikala yɔrɔ fɔ ka taa se u ka salon ma olu kɔni b'a la ka o sɔngɔ don kosɛbɛ fɛn min ye kalandenw ye olu fɛnɛ caman b'a la ka segin ka na u daga yɔrɔ la walasa u bɛ se ka na seli ka ale la ɲanamaya u ka denbaya la cogoya min na maa minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ daga yɔrɔ bɛnnen don kɔkan yɔrɔ ma olu yɛrɛ kɔni caman fɛnɛ b'a la ka segin ka na yurusukaw olu fɛ yen nɔ walasa u bɛ na u ka seli kɛ cogoya min na halisa an bɛ to nowɛle ale okumu kɔnɔna na ka sanga ni seko ni dɔnko kunkanko ye an ka seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Virginie Dambɛlɛ ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka don kɔfɔ ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ɲɛnajɛba ko o yɛrɛ kɔni boloda ka bɛn sini alamisa ma Desanburu kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na ka ɲɛsin sifinnaka denmisɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala lajarabi ye maa minnu sɔrɔ ni olu bɔla u dagayɔrɔ la ka na bɛn an ka faba kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sabalibugu kuranin na a yirala k'a fɔ ale kɔni bɔlen don ka ɲɛnajɛba ko o labɛn ka ɲɛsin ni sifinnaka denmisɛn ninnu ma walasa ka olu ɲɛji cɛ ka yɛlɛda ka o di u ma u ka ni ɲɛnajɛ ale yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma donnen don Bank of Africa fɛ. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Libi a yirala k'a fɔ fɛn min ye Libi ale ye chef d'état-major général ye ni a bɛ wele ko Mohamed Al Haddad a yirala k'a fɔ daba masa ka wele sera ale ma Desanburu kalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na ka sanga ni avion bin dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tun bɔla rencontre la ka ɲɛsin Turki ale yɛrɛ kɔni militaire responsable dɔ ma an bɛ Ala deli badanɛ ma Ala ka a di a ma ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ Ala mɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na